Sanata Tarawele n'ale dɔnnen don ni Sanata ka dɛgɛ ye ka bɔ Bolibana Bamakɔ sigida 3nan la. A ka ca ni san 30 ye manjaba bɛ ni dɛgɛ in kan min dilancogo ka ɲi. Ni muso in ni muso ka taa se bugutiginiw ma n'olu bɛ taa mɔgɔ 10 bɔ ɲɔngo la bɛ baara k'a bolo. Y'a jilaja k'a ka yɔrɔ yɛlɛma ka kɛ baara yɔrɔ yiriwalen ye. Ni nin baara in ye Sanata Tarawele bɛ ka se k'a jɔ n'a ka denbaya ye ani k'a ka baarakɛlaw sara. A n'a ka baarakɛlaw ka fara ka client dɔw kan sɔnna k'an jaabi. Ne bɛnkɛ muso de baara hakilila nana Mayini Kɔnɛ o de baara hakilila nana awɔ mais ale fatura o bɛ ko a bɛ taa sini a bɛ yɛrɛ kɛ an bɛ tila k'a fin en plus donc nɔnɔ bɛ dilan kasi walasa ka se ka sini donc a baara tɛ se ka bila a don yɛrɛ la quoi a bɛ daminɛ comme sini ye samedi ta bɛ préparer vendredi wula fɛ donc a bakuruba bɛɛ bɛ ban samedi sɔgɔma k'a labɛn ka di client ma. Asitan Sare ka fɔ la Sanata ye jama jigi de ye olu bolo. A bɛ mɔgɔw dɛmɛ ko caman na quoi an yɛrɛ étudiantes de donc an tanti de don ne bɛ to ka na baara la a fɛ quoi an bɛ na ni kalan tɛ don min na an bɛna ye baara la a fɛ yen nɔ donc a ye nafa caman parce que an b'an ka fɛn misɛnninw kɛ n'a ye a yɛrɛ b'an dɛmɛ an ka ko caman na. Client dɔw fɛ Sanata ka dɛgɛ ka di wa a ka sanu. Wa dɛgɛ ka di bɛlɛ t'a la ni rien ça va. Bolibana dɛgɛ ko kuma kɔni fɔ maliyɛn dɔrɔn u b'a dɔn a ka di o ye jaden dan ye. An b'a di denmisɛnninw de ma chaque vendredi ni juma jiginna an b'a di denmisɛnninw ma ka ɲinɛ se musokɔrɔba ni an ka foro bɛɛ lajɛlen ma. Sanata Tarawele n'a ɲɔgɔnna caman de ka kan ni dɛmɛ ye walasa k'u ka baaraw yiriwa ani fana walasa muso tɔw ka se k'u ta sɔrɔ. Habiba Nango Tarawele, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamakɔ.